kama an bɛ yamaruya an b'o d'i ma an ka tɛmɛ ni baara ye. Sirifukɛ baasi t'a la Matière FM lamɛnbagaw an b'u fɔ k'o waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. Ne bɛ n bolo don le républicain. Walayi. Sirifukɛ ko adamaden i bɔ ka di janfa bɛɛ la nka bɛnbɛn bɛɛ i bɔ man di bɛnbɛn bɛɛ la dɛ. Awɔ an ka faso Mali ko a bɛ bɛnbɛn bɛɛ kɔnɔ nin waati na. An bɛ bɔ. Ka sababuya kɛ min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye olu ye ɲɔgɔn ye kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ. Ɲɔgɔnye in yɛrɛ kɛra Gana faaba la ni o ye Akara ye. O ɲɔgɔnye bɛ Mali ale ni Senegal olu politiki ko kibaruyaw kan. Awɔ Mali ale ni Guinée. Awɔ Mali ale ni Guinée. Olu kunkan kibaruyaw kan ka sababuya kɛ min ye fangajaso ye. A kɛra Laginɛ ani Mali la. Nin kɛnɛ ka sa min ye sigi in yɛrɛ ye a ɲɛ minɛnen kun don Nana Akufo-Addo ma fɛ ni o ye Gana jamana ɲɛmaa ye wa min ye CEDEAO ɲɛmaaya fɛnɛ o bɛ ale bolo. Sigi kɔni kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ min y'an ka faranjira fanga ɲɛmɔgɔw kɔni ye olu taara ni gafe dɔ ye k'a yira k'a fɔ min kɔni ye kalafili ye a tɛna se ka labɛn ka bɛn ni min ye février kalo tile 27 nata ye san 2021 ko k'a sababuya kɛ ko k'a sababuya kɛ min ye lakanako bɛ cogo min na ko kalafili labɛnni ko gɛlɛya bɛna don o la o fɔlen CEDEAO ɲɛmaaw olu kɔni ye u biɲɛ don bɔgɔ la k'a yira k'a fɔ min ye kɔ munna kan min kan ko a ka ka jɛgɛ o ka tila o k'a kan ka sababuya kɛ min ye Mali faranjira fanga ɲɛmaaw ye k'u ye lawudi kɛ min ye CEDEAO mɔmɔ o tila ka lawudi di Malidenw ma k'a yira k'a fɔ min ye kalafili kɔni ye u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka o labɛn ka bɛn ni février kalo nata in ye san 2022 sa o de kɛlen sa CEDEAO jamana ɲɛmaaw u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye Laginɛ jamana ɲɛmaaw ye u ye olu kɔni bali ka bɔ Laginɛ jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u nana an ka ba Maliba mɔgɔw u kumana olu fɛ u y'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ faranjira fanga ɲɛmaa o ɲɛmaa bɛ yen u si tɛna se ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa CEDEAO jamana si kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye CNT maaw ye ko olu fɛnɛ tɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa CEDEAO jamana wɛrɛ kɔnɔ nin kɛlen min kɔni ye maa caman ye olu y'u ka dusu kasi kɔni yira ka ɲɛsin nin waleya ninnu kɔni ma CEDEAO maaw u y'a ɲini MINUSMA maaw fɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ ne dabali sigi yalasa min ye Mali lakanako ye a bɛ se ka sabati ka ɲɛ cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen CEDEAO maaw u y'a yira k'a fɔ jamana o jamana n'o ni Mali bɛ danbɔ olu ka fɛɛrɛ ne dabali kɛ u ni Mali dancɛw u ka lakana sabati a sababuya kɛ Mali k'a lakana ko a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don ko nka a bɛnbɛn mayɔrɔ ye jumɛn ye CEDEAO maaw kɛlen ka nin naselen kɔni kɛ min ye nazara keleyatɔnba Union Européenne maaw ye olu fɛnɛ ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ don n'a nataw la CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilila min fɛnɛ ta ko Union Européenne mɔgɔw fɛnɛ bɛna o hakilila ta dɛ anw tɛ taama ka t'olu ka jamana kɔnɔ an tɛ taa dɛ u fɛnɛ tɛ na kɛ Sirokɛ nin tɛ ko nɔgɔ ye dɛ a ma nɔgɔn nin ye ko nɔgɔ ye a ma nɔgɔn Mali ka ko bɛɛ lajɛlen de ye bɔ kɔfɛ min bɛ mun f'i ɲɛna Mali bɔgɔrɔ ko na ten karamɔgɔ ko gɛlɛya ni gɛlɛya binna maa kan waati min na k'o de ye cɛsiri waati ye anw b'o kuma de la i ye Libi ye yɔrɔ ni Libi waati la gɛlɛya sirila Libi kan gɛlɛya in de kɔnɔ m'u yɛrɛ sɔrɔ wa i ye Fidel Castro ka jamana ye Américains ma janfa sɔrɔ olu la u m'u yɛrɛ sɔrɔ k'u to janfa de kɔnɔ an ka baara kɛ dɔrɔn an ka taa jati min ye nin bɛnbɛn minnu kɔni kɛlen don min ye Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ko kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ CEDEAO mɔgɔw kɔni ye nin hakilila min kɔni da o kɔni y'a ta tacogo la tacogo min n'a ma kɛ faamuya kɔnɔ ale yɛrɛ bolo a y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ hakilila foyi tɛ CEDEAO mɔgɔw la ko ka kalafili labɛn Mali la marabolo 19 de bɛ n'o ye région 19 ye ko ni kalafili ko k'a bɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ kalafili a bɛ se ka kɛ marabolo 5 de la ni o ye région 5 ye ko yalima marabolo 14 maa minnu bɛ yen ko yalima 14 tɔ minnu bɛ yen ko yalima ko olu se na ye kalafili la wa k'ale kɔni m'a ɲini CEDEAO mɔgɔw fɛ
u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ɲangili minnu u bolo u k'a yɛlɛma yalasa min kɔni bɛɛ ni kelenya u bɛ se ka sabati cogo min na CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni fasiri kɔni kɛra MK Jakite fɛ min ye républicain kɔnɔ an bɛ républicain maa bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ MK yɛrɛ fo Mamadi Bakɔrɔba Konate m'a f'i ɲɛna Kalabanci n'i y'a ka boli n'i y'o faamu n'i m'a ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ jati n'i ma ɲɛ sɔrɔ o la halisa i ma tila ban jati i bɛna ye mɛ tɛgɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn minnu k'a ma ko le pays olu gɛlɛya kuma b'a kɔnɔ gɛlɛya min ni Faransi kelen bɛ k'i ɲɛ bilen bɔ ka taa CEDEAO fan fɛ ko o de kana kɛ sababu ye n'o olu ye gɛlɛya sigi anw ka ɲɛmaa ninnu kan anw ka ɲɛmaa ninnu ka taamabaliya ka taa CEDEAO jamana kɔnɔ ko CEDEAO ka hakilina in tɛ CEDEAO yɛrɛ ka hakilina ye koyi ko Faransi de ɲɛ bilen b'u la CEDEAO yɛrɛ ka hakilila tɛ Faransi ka ɲɛ bilen k'u siran n'olu ɲɛ u ye nin gɛlɛya in ta ka anw ka ɲɛmaaw sɛgɛrɛ ko o kɛlen kama sa anw ka jamana kɔni bɛ labɛn na ka labɛn kɛ ka bɛn ni ko nataw ye walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ ɲɛnamaw sɔrɔ olu la cogoya min na ka fɛɛrɛ telimanw sɔrɔ ko o yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye anw ka minisiri bɛ taama kɛ ka taa jamanaw la jamana min n'olu ka hakilina ye anw ka jamana dɛmɛli ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛnɲɔgɔnya min b'anw n'olu jamana ninnu cɛ ko o bɛnɲɔgɔnya ko olu don da la ko bari i bɛna ye ko Faransi ka ɲɛbilen k'a ma kun CEDEAO fɛ koyi ko o de kɛra sababu ye CEDEAO ye ɲangi ta ka anw ka ɲɛmaa ninnu kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ ko ni kunnafoni k'a bɛna danganiya anw yɛrɛ ka ɲɛmaa dɔ fɛ koyi k'a kuma bɛɛ bɛ daminɛ ni jumɛn ye anw ka minisiri ye taama min kɛ ka taa irisi jamana kan ka taa jamana min yɛrɛ kan ni a ka teriya bi n'o o kelen bɛ ka anw ni Faransi cɛ gɛlɛya kojugu ko i bɛna ye anw ka transition ɲɛmaaw an ka cɛmancɛla fanga ɲɛmaaw k'u bɛ baara min fɛnɛ la ka bɛn ni bi ye ko malidenw ka baara don barajuru min n'a bɛ anw ni Faransi cɛ ka barajuru in tigɛ pewu walima anw ka muso kura ta mun bɛ se ka anw gaduman kɛ anw kun ka gaduman tobi ka di anw ma ko nin kɛwale in sa o de tɛ ka bɛn Faransi ma i bɛna ye munna anw bɛ taa nin furukura in sigi k'a bɛ san 8 ɲɔgɔnna si bɔ Faransi bi anw ka jamana kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka banbaci wale ninnu k'olu kɛlɛ nka i bɛna ye a bɛ fɔ kuma bɛɛ de ko kunun ka fisa ni bi ye Mamadi Bakɔrɔba ko n'a ma ɲɛ a b'o cogoya la ɲininkalikɛla ale ye tomi kɛ nin yɔrɔ la ko anw ka jamana kan ka Faransi n'a teriw n'o o ye MINUSMA ye u to ye u ka t'u ka kelenna taama la wa taama min ni sini ɲɛsigi yɛrɛ t'a la u ka t'o taama la wa kunnafonidi la a ye tomi bara sigi o tɛmɛnen kɔfɛ a ko k'i bɛna ye k'anw ka degun bɛɛ bɛ bɔ nin yɔrɔ in yɛrɛ de la koyi ko o de sababuya yɛrɛ b'a to anw ka cɛmancɛla fanga ninnu u ko k'olu b'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la sisan ko ye Mali ye o bɛna kɛ sababu jumɛn o bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya min n'o o bɛ anw kan bi ko fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ o la Mamadi Bakɔrɔba Konate i bɛ kuma lamɛn n'a ɲɛna n'a ma ɲɛ i ka nakili n'o o ye karamɔgɔ Abudu yɛrɛ Ture ale bɛnkɛ n'o o ye IBK ye i bɛna ye hakilina ayiwa baasi tɛ ko ale bɛnkɛ n'o o ye IBK ye k'i bɛna ye k'ale ka fanga tiɲɛni k'a sababu bɔra nin wale ninnu de la koyi ko o de bɛna kɛ sababu ye sisan ko cɛmancɛla fanga maaw ko k'olu bɛ fɛɛrɛ na suguya bɛɛ de tigɛ ko walasa degun in n'a ma se ka ban pewu olu ka ɲɛba sɔrɔ a la ko sinon n'o ma kɛ maa o maa e bɛ na olu kɔfɛ k'i bɛ malidenw sɔrɔ o ɲɛ min ye politicien dɔ ka jateminɛ ye ni ka jateminɛ o jateminɛ kelen o de bɛna to anw ka ɲɛmaaw fɛnɛ b'u u ɲɛ bilen bɔ ka bɛn ni Faransi ye ni aw ye nin hakilina in ta anw kama wa anw fɛnɛ na an ka hakilinaw sigilen don an ka jamana kɔnɔ yan koyi u ɲɛ bilen bɔ ka bɛn ni CEDEAO ye ka bɛn ni Faransi ye o de bɛna kɛ sababu ye tuguni k'a fɔ ko anw kɔni anw bɛ taa dɔɔni an sago la wa ko an bɛ taa jɛlenya kɔnɔna la tubabukan na u ko qui va lentement va sûrement o nin kɛra sababu ye i bɛna ye k'a fɔ ko CEDEAO maaw kelen ka ni mesure in ta anw ka jamana kama walima CEDEAO maaw kelen bɛ ka ni ɲangili bere in ta anw ka jamana kama ko o kɛlen anw ka jamana fɛnɛ u ye kumakan di kumakan min n'u b'a fɔ ko ayiwa anw kɔni ka laɲini ye mun ye gɛlɛya min b'anw ka jamana kɔnɔ bi ka fɛɛrɛ sɔrɔ jamana in na ko wa k'an ye mun fɔ n'o o ye sigikafɔba in ye ko sigikafɔba in k'a bɛ kɛ ko wa wagati min fɔra k'a bɛ kɛ ka bɛn n'o ye fɛnɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye malidenw hakilina o bɛ se ka kɛ ka Mali baara cogoya min na ni kun ye kɛlɛtigi
kɛlɛtigi Daɲogo ni kun ale ka fasiri ka bɔ le pays kɔnɔna la. An bɛ kɛlɛtigi Daɲogo fo le pays fasiri jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn. Serikɛ ne bɛ mulu don Nouvelle Horizon ko mɛ da ye mɛ tigi da ye Isa Kawujim k'ale ko minɛna Isa Kawujim min minɛnen min ye jalakili min d'a mɛ ka ɲɛsin a ma a yira mɛ k'a fɔ min ye Isa Kawujim ye a ye kuma fɔ kuma min n'a ti bɛn min ye Isa Kawujim ye k'a da k'o ye falakɔnɔ bin tigɛ o kɛlen jɔyɔrɔ min yɛrɛ b'a la jɔyɔrɔ ye mun ye n'a makama kama ni o ye furanjɛla fanga CNT o ɲɛma danga naaninan o jɔyɔrɔ de bɛ a la a ka nin maɲi fɔ min ye Procureur Ture a ko a ka cɛdenw ma k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka taa tɛgɛ kɛ Isa Kawujim la u taara Isa Kawujim minɛ a minɛnen ɲininkali kunfɔlɔw kɔni kɛra a la min ye a ka jaabiw o ma se ka Procureur kɔni laconvaincu ka ale kɔni fari fɔni ale kɔni y'a ɲini u fɛ sa u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'a bila ka taa kasobonba la ma min ni Isa Kawujim bila ka taa kasobonba la min ye a ka kiriw kɔni kɛra kiriw kɛlen a yirala k'a fɔ min ye Isa Kawujim a ka kiri jaabi o kɔni kan ka bɔ ka kɛ ni décembre kalo tile 3 nata ye san 2021 o kɔni kɛlen sa min ye furanjɛla fanga wasabilenw maaw ye CNT olu kɔni ye kulu kɛrɛnkɛrɛnlen sigi yalasa ka kuma Isa Kawujim min ye jɔyɔrɔ min bɛ a la sutura birifini min bɛ a ka yalima Isa Kawujim ani nin ka kan wa o kɛlen sa CNT maaw yɛrɛ dama olu wetera u ni ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ min ye maa 101 olu kɔni y'a yira k'a fɔ Isa Kawujim a bɛ jɔyɔrɔ min na birifini min bɛ a ka kan a ka bɔ kaso la min ye maa 7 ye olu y'a yira k'a fɔ olu ma jɛ ni a ye nka maa 5 olu ye u yɛrɛ minɛ o kɛlen sa min ye a bɛ komi samasamani o kuma fɛ ka don CNT maaw ale ni kiri tigɛlamaaw ni ɲɔgɔn cɛ nka a yira k'a fɔ ko laban min ye communicateur Procureur ye n'o ye Ture ye ale ye a yira k'a fɔ baasi tɛ a la Isa Kawujim o n'a bila Isa Kawujim bila la ka kɛɲɛ ni min ye novembre kalo tile 9 tɛmɛnen ye san 2021 Isa Kawujim a bilala yɔrɔ min na mɔgɔw ye tɛgɛrɛ fɔ Isa Kawujim a yɛrɛ nisɔndiyalen don a b'i tɛgɛ kɔrɔta mɔgɔw ye a nisɔndiyalen don a ma tila o nisɔndiya yɛrɛ la min ye furanjɛla fanga ɲɛmaa ye o ko bolo min ye si don mɔ la o bolo kelen de bɛ tila ka si bɔ mɔ la min ye Colonel Asimu Goyita ye a ye Isa Kawujim a y'a sama ka bɔ CNT kɔnɔ hali sɛ ma wuli ka bɔ a fa kan sugukɛ diɲɛ don ka ca dɛ l'imperturbable ale sɔnna ka nin k'a ka jeliba la diɲɛ don ka ca dɛ maa min bɛ kulela la fan bɛɛ fɛ l'imperturbable le patriote Allahu Akbar ne de kɛra Isa Kawujim na a bɛ jɔyɔrɔ min na u y'a sama ka bɔ o la nka a yira mɛ k'a fɔ sa dɔw kɔni y'a yira ko nin bɛna kɛ sababu ye yalasa min ye kiri tigilamaaw ye u bɛ se ka fɛrɛ u ka baara mɔ cogo min na u kan ka kiri tigɛ Isa Kawujim kɛ cogo min na ko kiri tigilamaaw bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya la o cogo la nka sirikɛ n'i ye nin yɔrɔ fɛnɛ lajɛ komi sariya ko don maa ti kuma la ɲɔgɔn dɛ Isa Kawujim a minɛna k'a sɔrɔ a ye CNT membre de CNT membre awɔ a minɛna ko in y'a sɔrɔ k'a sɔrɔ a ye o membre de n'o kɔni kɛra sariya kɔni na a dɔw kɔni na ko bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔnin dɛ an tɛna ɲɔgɔn sama surukɛ ni fasiri kɔni kɛra Demba Konte fɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ n'o ye yɛrɛkura ye an bɛ a maa bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Demba yɛrɛ fɛnɛ fo i bɛna ye Mɔdi Bɔkɔrɔba Konate donc ne bɛ n tɛgɛ kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u b'a fɔ a ma ko indicateur de renouveau n ɲɛ t'a la o k'a sɔrɔ Mɔdi Bɔkɔrɔba k'a fɔ ko karisa jo b'a la ye koyi i ye sɛbɛn i ye baabu mun bila ne bɛ segin ka don n'o ye Isa Kawujim ko il n'est plus au Ñuf awɔ a bilala k'a kan ka bilala i y'a fɔ cogoya min na ale de ye CNT danga 4 na Isa Kawujim y'o de ye koyi n'a kun fɔra ne ye Asimu tile la ko Isa Kawujim bɛ datugu ka tila k'a bɔ CNT la ayi ne tun b'a f'i ye n ko non karisa ye nkalon tigɛ
Ante makolo game malikoli la. Ante malikoli. Asimu sigi me ko kuna yɛrɛ. Ante malikoli ba. Asigi me ko kuna yɛrɛ. Ko ale mun kuna n'a bɔra kan. Kuma dɔ a b'anw sɔrɔ ɲɛ malidenw. A bɛ sira min kan. N'a bɔra kan a bɛ malidenw a b'anw sɔrɔ a ɲɛ. A ka t'o sira kan. N'a ma t'o kan a b'an sɔrɔ a ɲɛ. Ani minɛni ba. N'i y'a di i bɛ minɛ. A ka to minɛni ba fɛnɛ na. Ayiwa. M'a fɔ n k'a ka minɛni ba in kɛ. Ko minɛni ba in kɔni. Anw ka hakilina ye mun ye n'a bɔra kan a b'an sɔrɔ a ɲɛ. C'est ok. Ayiwa basi tɛ ko Isa Kawodim. Awɔ. Ko a kɔni a kan yɔrɔyala sa. K'a bɔra kaso la ka bɛn i y'a fɔ don cogoya min na. Naamu. Kabini tarata yɛrɛ n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 9 ma. Ko a bɔ kaso la. Bari CNT maaw. Awɔ. Ni o y'ale yɛrɛ jabala ye. Olu ye laɲini kɛ. Jati. Laɲini de kɛra sababu ye Isa Kawodim a y'i yɛrɛ sɔrɔ ko ye. Jati. A ka yɛrɛ sɔrɔ in kɔnɔna la a kɛra ka bɛn ni semaine yɛrɛ tɛmɛlen o tɛ kabini n'a kɔni kɛra an m'a ye bureau direct an kɔni an m'o ye fɔlɔ an kɔni an sigilen bɛ ka bureau direct kɔnɔ an m'a ye fɔlɔ dɛ. Ko bureau direct n'a kɛ sisan ne jaabi ma bɔ Kawodim a tɛ kuma dɛ. Cɛ ye koyi. N ko a tɛ kuma. Cɛ ye. Kawodim tɛ kuma yɔrɔ ye man di koyi. Bamakɔkura a man di dɛ. A ti foyi fɔ bilen a fɔ n y'a fili Kawodim ti foyi fɔ nin waati. Ayiwa ko kɔni ko an bɛ waati min na sisan ko Kawodim kɔni ko a ɲɛ ma gudi n ko fanga nana tilegan de fɛ sigi kɛ fanga nana tilegan de fɛ a tɛ kuma o ayi a tɛ kuma naam. Ayiwa ko n b'a daminɛ ko Kawodim kɔni k'a kana bilala kanabila in kɔni kɛra ka bɛn yanni n'a ka kiiri de ye kiiri min o yɛrɛ kan ka kɛ décembre kalo tile 3 kɔnɔ n'o ye kalo nata ye k'i bɛna ye bilali in kɔni kɔfɛ i na komi i y'a fɔ cogoya min na dɔrɔn anw ka cɛmancɛ fanga o ɲɛma son excellence l'imperturbable le patriote le stratège Assimi Goïta k'ale sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ ko Kawodim kɛra CNT wasaden kɔrɔ ye ko wasaden kɔrɔ k'a kɛra o ye sa. Nin ko de ka bɔ sɛbɛn bala ka bɛn kɔnɔ ko i bɛna ye nin hakilina in kɔni ko a bɛ maaw da kɔnɔ koyi ko i bɛna ye maa caman kumana nin ko in yɛrɛ la ko nin ko in ko n'i y'a jateminɛ k'a b'a jira k'a fɔ ko i na komi Sogɛli ye san sɔrɔ dɛ a ye san sɔrɔ jɔn de kan sisan sa. Kawodim ni kɔni nin ye n'i ka kɛ maa bɛɛ lajɛlen ka pasiri ye. Turukɛ ne bɛ bolo bɔgɔ ka don ni bɔ ni fasire an bɛ min wele ko le pays ale kumanen don dɛ moto taxi bolilaw k'olu ta kɛ bɛ gɛlɛya ye bi dɛ Bamakɔ olu kɔni bɛ ka faga cogo min na u bɛ ka faga o cogo la ten moto taxi tigiw i ye mun kɛ Turukɛ u bɔra min ye k'a yira farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw la tarata tɛmɛnen n'o bɛna novembre kalo tile 9 ma san 2021 moto taxi tigiw u bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu k'a yira k'a fɔ ko dɔ kɛra olu ye kalanbaw de kɛ min ye diplôme baw bɛɛ moto taxi bolila caman bolo u ye baara ɲini su k'a ɲini tile olu ma baara sɔrɔ u ye baara kelen min sɔrɔ n'o ye moto taxi boli ye k'u ka denbayaw balo wa ko mɔgɔ bɛ k'olu faga dɛ mun de nɔfɛ sisan ko u ka baara man d'u ye n ko in bɛ ka bɛɛ de kamana gan moto taxi tigi k'u faga k'u ka baara de man d'u ye wa i b'a sɔrɔ wari min b'u bolo n'u b'u faga ka wari minɛ u la mɛ cogo di ko jɔkun tɛmɛnen kɔnɔ min ye moto taxi tigi 4 ye u y'olu de faga dɛ wa ko dɔw yɛrɛ yera u y'ale kan de tigɛ ka a yɔrɔ dɔw bɛ yen ka olu fɛnɛ tigɛ Sirikɛ o kɔni bɔlen u y'a yira k'a fɔ k'olu b'a ɲini farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ u bɛ se ko o ko la u k'o kɛ yalasa min ye moto taxi bolilaw ye u bɛ se ka lakana cogo min na u y'a yira k'a fɔ maa dɔ yɛrɛ bɛ maa ninnu na min wagara a ye mɛn k'a fɔ min ye muso 2 de bɛ ale bolo min ye den 11 o bɛ o moto taxi bolila de bolo a bɛ k'a ka denbaya de bolo e yɛrɛ k'a lajɛ
o kɛlen siribukɛ u sɛbɛkɔrɔ dimina u dimine u ko k'u kɔni ma ɲini colonel Asimi Goita ani ministre min ka baara bɛnnen bɛ lakana ko ma a ka fɛɛrɛ ne dabalikɛ yalasa min ye moto taxi tigiw ye ayiwa u bɛ se ka lakana cogo min na ko yalima olu ka baara nafa t'a la wa walima olu tɛ nafa don faso kun wa ne faso ka mago tɛ olu ka baara la. Baara n'u y'a bila bi wallahi malidenw yɛrɛ bɛ tila ka kuma koyi ko baara o baara baara tɛ yen moto taxi yɛrɛ kɛra sababu ye ka maliden min don baara la a baara foyi ma na min y'a kɛ fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la a baara foyi ma na min y'a kɛ fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛmɔgɔw sera wulili sirikɛ n'o kɛra k'a fɔ olu bɛ o moto taxi boli la k'u ka dayirimɛw ɲini ka ba suyɛni mɔ ka ba nganamu na ka taa balo o halala kan mɔgɔw fana bɛ tila k'a ɲini ka olu faga k'u b'a ɲini farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ yalasa olu bɛ se k'u ka baara in kɛ lafiya la cogo min na i n'a fɔ baarakɛla tɔw fana b'u ka baara kɛ lakana kɔnɔ cogo min na surukɛ ne fasiri min maa miiri janya fasiri kɔni kɛra Isa Jigiba fɛ le pays kɔnɔ le pays maa m'o fɔ an ye Isa Jigiba yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnen na Mamadi Bakɔrɔba Konate maa min n'i ye ɲani sɛnɛ kɛ i bɛ kamanagan i b'o ɲɔ kan maa dɔw walejugukɛla dɔw o ɲini ka Bamakɔ sigi nege bɔ maa la i ye sɛbɛnfura min bila n'i bɛ sɛbɛnfura wɛrɛ ta n'o o ye dabaliban ye dabaliban bɛ sigi i ka kuma in kan koyi a ko Bamakɔ sigi a gɛlɛyan bɛɛ fo k'a gɛlɛya ko tile 3 kɔnɔ i bɛna ye moto taxi bolila denmisɛnnin 3 o de bɔnɔna u ni na ka taa se fo fatɔ 2 fɛnɛ ma tile 3 kɔnɔ maa 5 de bɔnɛna ni na ni kɛwale jugu kɛbaa ninnu fɛ u bɛna denmisɛnnin min yɛrɛ ka kuma n'an m'a da don n'o ye ale ye Amadu Sako ye ale yɛrɛ fa ye alimami ye ba o ye n yɛrɛ balimamuso ye Fatumata Hayidara denmisɛnnin cini a ka ekɔli ye Sumaworo Kante min ɲɛsinnen bɛ anw ka balontan kɛnɛba yɛrɛ ma on sport ye denmisɛnnin min a bɛ DG Mande la kɔni kalan kɔfɛ a bɛ moto taxi boli in kɛ walasa ka se ka a yɛrɛ ka gɛlɛ dépense misɛnninw a yɛrɛ bɛ se k'o ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye cogoya min na min man ka sigi fani ba la o baara kama a kun bɛ baara in kɛ tileba de fɛ koyi nka maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw b'a bolo n'u b'a fɔ a ma ko client a kun bɛ baara k'olu ye su fɛ ko nin dɔ sen fɛ a sigilen a bɛ so kɔnɔ a bɛ zikiri yɛrɛ la koyi client dɔ y'a wele ka bɛn ni 2 heures du matin yɛrɛ waati ye n'o ye su nɛgɛ kanɲɛ 2 waati ye ka bɛn ni juma yɛrɛ ye kalo tile 5 a bɔra ka taa a ye zikiri in tigɛ ka bɔ ka taa wele in jaabi a taara nka a ma segin a taara a ma segin k'a jara la nka segin ma jara wallahi ko nin kɔni o kɛlen ko somɔgɔw kɔni y'a ɲini u m'a ye premier arrondissement 2e 3e ka taa se 5e ma fo 14e arrondissement i bɛna ye Gabriel Touré u taara nin bɛɛ lajɛ ka taa PMI daw ka taa ninnu bɛɛ lajɛ ko ye halisa u ma denkɛnin kibaruya sɔrɔ koyi kibaruya bɛna sɔrɔ cogo di ko maa dɔ de y'a f'u ɲɛna ko u ka taa premier arrondissement na ko maa 2 fɛnɛ minɛra ka se yen nɔ ko olu ye fatɔkɛ dɔ bɔnɛ a nin na o bɔnɛli a nin na ko o kɛra ka bɛn ni su nɛgɛ kanɲɛ 20 ani 3 waati ye koyi o kɛlen olu bɛna bɔ a kalama ko n'u taara hôpital di Mali k'u ka taa o su bon kɔnɔna la ko ayiwa k'a fɔra ko moto taxi dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko moto taxi bolila dɔ kɔni bɛ yen nɔ u taalen ka taa lajɛ u nana sɔrɔ o de ye Amadu Sako ye koyi n'o ye denkɛnin ye dencininin ye maa min yɛrɛ wolola 2011 donc ni y'a yɛrɛ fɛ 2001 ni denmisɛnnin san 19 Allahu akbar o kɛlen kɔfɛ kɔrɔkɛ in bɛna laseli kɛ u b'a fɔ ko a kɔni a kan tigɛra koyi u ma da kantigɛ in fɛnɛ ma ko u ye jeli sira ninnu k'u ye o fɛnɛ tigɛ n'o ye fasajuru ye a kun ye mun ye ka jeli le bɔ ko ayiwa ko sisan ko maa saraka bɔ an m'a yɛrɛ ɲininka ko o de daminɛlen don anw ka jamana ninnu kɔnɔ wa u y'ale joli bɔ u ye a jeli bɔ k'a kan tigɛ ka tila ka fasa sira jeli bɛ fɛ mun fɛ ka tila k'olu fɛnɛ tigɛ koyi nin jamana in y'a ye ko nin baara in ko nin kɔni
ɲininiw kɛra ko ɲininiw taara ka taa su in yɛrɛ taara sɔrɔ sira kɔrɔ megetana yɔrɔ in de kan baara in kɛra 13e arrondissement mɔgɔw fɛ k'olu taara ka t'u ɲɛ da kɛ wale in kan u kɔni u bɛ ka zolenw da walasa maa min ye nin wale in kɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ a tigi la cogoya min na k'i bɛna ye o samedi an bolo o juma la ka n'o samedi la n'o o bɛ bɛn novembre kalo tile 6 ma ka na dimanche su yɛrɛ la novembre kalo tile 7 k'i bɛna ye sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 waati moto taxitigi wɛrɛ ko u ye muru don ale la fɔ siɲɛ 2. Allahu akbar. Jama girinni ka da u kan sa u bolila u ye fɛɛrɛ mun tigɛ ka moto taxitigi min n'ale joginna k'a ta joona k'u senfa n'a ye ka dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ n'o ye Gabriel Touré ye u selen wagati min na sa jeli y'a minɛ ko ala y'a ka baara kɛ ko o su kelen mɔgɔ jumɛn bɛ ka nin baara in kɛ dɛ mɔgɔ si ma minɛ wa kɔni ɲininiw bɛ sen na furajɛla fanga ɲɛmɔgɔ n'a ma wuli ka jɔ kɛ maa fila min kɔni ye sécurité intérieure ça ne va pas ça ne va pas sécurité intérieure ça ne va pas ni fagali jugu min daminɛnen filɛ nin u ka fɛɛrɛ k'a la e bɛ se ka bɔ i ka denbaya la cogo di i bɛ ka balo halala la dɔw bɛ se ka t'i faga ten manamanako la Surukɛ kɔni a kisa ka gɛlɛn sécurité intérieure mɔgɔw u ka dɔ fara u ka wuli ka jɔ kan sinon sécurité cɛnnen don dɛ Mɔni Baba Konate walasa an k'an teliya i bɛna ye o don kelen o 4h du matin i bɛna ye moto taxi ni bolila wɛrɛ ale ta kɛra ACE de kɔnɔ ko k'u ye u b'a fɔ tɔgɔ de ka kan na ko gɔngɔn k'u ye marifa ni ci o la ka bɛn ni an b'a fɔ min ma ko bujiba yɛrɛ kɛrɛfɛ k'a bolofɛn bɛɛ lajɛlen da la sisan ale kɔni ta kun dɔnna moto minɛra ka bolofɛn ka telefɔni minɛ ka wariw minɛ o kɛlen kɔfɛ sa k'ale kɔni jeli kama ale ma se k'i yɛrɛ sɔrɔ ko ye i bɛna ye ko nin kɛwale jugu ninnu k'a sera waati sera sa anw ka jamana faamaw u bɛ se mun na u k'o kɛ k'a sera sa anw ka jamana faama ninnu u ka walew ta wale mun bɛ se ka nin wale jugu ninnu o bɛ se ka a bali cogoya min na i bɛna ye ko o maa min yɛrɛ kofɔlen filɛ nin ko maa min yɛrɛ kofɔlen filɛ nin ko an k'a ladɔnniya k'a fɔ ko tiɲɛni kɔni barika bonyara bari denmisɛnnin 3 fo ka taa se fatɔ 2 ma o bɛɛ faga ka bɛn ni tile 3 kɔnɔna ye ko i bɛna ye ko maa si de tɛ nin denmisɛnnin ninnu kalo dibi la ni jamana m'a jɔ a jɔyɔrɔ la ni jatigɛ wale kɛbaa ninnu ni bandi ninnu ko u b'a fɛ k'u ka fanga de sigi anw ka jamana kan koyi k'i bɛna ye ko fatɔkɛ dɔ fana ka ɲɛsin faransi ambasade yɛrɛ ma ko u taara ka to o fana kan de tigɛ k'a n'a fɔra k'a kan tigɛ k'a tigɛ pewu u taara ne kunkolo ye fasiri kɛbaa kɔni b'a fɔ cogoya min na k'u y'a tigɛ pewu ka bɔ a la Bamakɔ kɛra insécurité yɛrɛ jamana de sa u bɛna ye u kan tigɛlen ka bɔ a la pewu sa i bɛna ye kɔni dugu jɛlen sa maaw ye su in dalen u ye fɛɛrɛ kɛ ka 3e arrondissement maaw wele olu kɔni taara ka taa jateminɛw kɛ jateminɛw kɛlen kɔfɛ olu fana ye Gabriel Touré dɔgɔtɔrɔw wele olu nana ka n'a lajɛ bari a tɔgɔ dugunatigɛ sɛbɛn kun t'a la fatɔ don yɔrɔnamɔgɔ in kɔni fana mɔgɔw sɔrɔla yɔrɔ in na k'a fɔ ko olu bɛɛ bɛ fatɔkɛ in nɔ k'u b'a wele yɛrɛ ko Balotelli a bɛ anglais k'a b'o wɔrɔko tigɛ faransɛ k'a b'o fana wɔrɔ ko tigɛ ko nin kɔni u bɛ weleli de bɛ kɛ sa ka se anw ka ɲɛmaaw ma u bɛ se ka fɛɛrɛw mun tigɛ walasa nin kɛwalejugu in a bɛ se ka bali cogoya min na ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ nin tun ye Musa Jara ka fasiri ye an bɛ mun sɛbɛn ka bɔ dabaliban kɔnɔna la Surukɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn dabaliban fasiri jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ n bolo don Soir de Bamako ko ni tile bɔra ka ban bolo tɛ se ka biri a da la Amadu Tumani Ture ATT cɛkɔrɔba ɲuman Amadu Tumani Ture Amadu min n'a y'a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka hami ni Mali Amadu min n'a y'a ka baara bɛɛ kɛ ka jɔrɔ ni Mali Amadu min n'a y'a ka baara bɛɛ kɛ min ye fasodenw ye olu bɛ se ka lafiya cogo min na Amadu min n'a y'a ka baara kɛ min ye siraba caman ye pɔn caman yalasa min ye fasodenw ye ka olu lafiya n kɛmɛ Amadu de ma fɔ solon dɔnkilidalaw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka Amadu min fasara Amadu min fasa a bɛ tariku la anw fɛ yen a bɛ dɔfɔ la anw fɛ yen ATT ATT ka kuma a tɛ ban fɔ la Amadu Tumani Ture ala da César-ni kɛlen min kɛra fu ye Surukɛ ni muso ma jigin César-ni na ATT nafa ye t'a dɔn ayi i muso n'a ma jigin César-ni na i t'a dɔn k'a fɔ ko ATT ye baara kɛ an m'o fara kan sa
amo kɔni da ye di de ye o ye di de ye Amadu Tumani Ture min ye san 1993 min ye kɛnɛyasoba dɔ ni o ye Fondation pour l'Enfance ale de kun y'o sigi sen kan a dabɔ bɛ mun kama min ye fasodenw ye o bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ cogo min na min ye denmisɛnninw ye o bɛ se ka furakɛ nɔgɔya cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye mansaw kan Amadu Tumani Ture min ye o dayɛlɛ Amadu Tumani Ture a nana kɛ min ye jamana ɲɛmaa ye a ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ Fondation pour l'Enfance a ye o ɲɛmaaya fɛnɛ ta k'a di a yɛrɛ muso ma ni o ye Lɔbɔ Tarawele denba ɲuman Tanti Lɔbɔ denba ɲuman Tanti Lɔbɔ kan ka fo parce que n'i y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa hinɛ baara dɔw bɛ yen ɲuman sira dɔw bɛ yen n'i y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa y'a kɛ dɔrɔn da la k'a fɔ muso ɲuman de b'a kɛrɛfɛ o to yen sa jamana tɛ yen du o du n'i y'a ɲalen a mana fɛ ko cɛba mana kɛ fan o fan musoba dɔ de b'a kɔkɔrɔ jaati Lɔbɔ ɲɛmaaya dira Lɔbɔ ma ɲɛmaaya dilen Lɔbɔ ma min ye baaraw kɔni ye u taara a taa cogo fɛ ka ɲɛ waati fɛnɛ selen min ye Lɔbɔ fɛnɛ ye ale fɛnɛ ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye maa wɛrɛ bɛ yen ka danaya da o kan min ye Fondation pour l'Enfance ka ɲɛmaaya fɛnɛ ta ka di o ma o kɛlen min ye nin juwaku in kɔnɔ Fondation pour l'Enfance u ye a tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ Fondation Amadu Ture pour l'Enfance hakɛ tɛ ale nin ka kan Amadu Tumani Ture ale nin ka kan an bɛ dugawu de kɛ sa ATT ɲumanko jamana ɲɛmaa Ala k'a caya a ɲumanko jamana ɲɛmaa min bɛ hinɛ fasodenw na Ala k'a caya a ɲumanko jamana ɲɛmaa min bɛ kɛ baarakɛla ye faso yɛrɛ kanu kan surukɛ Ala k'olu caya dɛ Amadu Tumani Ture an bɛ dugawu dɔw kɛ Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa ma bada dali Ala k'o nɔgɔya ATT maa tɛ mɔgɔ ni Ala cɛ dɔn ɲɔn tɛ ATT ye ɲuman minnu kɛ ka sa Ala bɛ sɔn ka o dɔ la k'olu kɛ yele ye ka ɲɛsin a ma a yɛlɛla jamana kɔnɔdenw na yɛlɛ tɔrɔjɔn pɔn kan dɔrɔn n'i b'a sa yɛrɛ fɛ i bɛ ATT fo i yɛrɛ ma a wulila de a dɔrɔmɛ kelen ma bɔ an kun ka taa siniwaw fɛ yen vraiment k'a daminɛ Musabugu ka na bila Sotiba ayiwa a yɔrɔ tagali ka gɛlɛn dɛ ani chef bɛnkɛ ka tagali ma kɛ kelen ye mun taara k'ale bɛna ni milimira ko ko malidenw kɔni ko sisan an bɛɛ ka sara ko an bɛna saraba sɔrɔ ko karamɔgɔ bɛnkɛ a taara i hakili ta ka sini t'a la k'a taara sini k'u ye ko siniwaw ye ko miliyari wari dɔn ko o de dira a ma ka na jama ɲini polisi baw b'a bolo ka na se surukɛ a taara siniwa jamana na a ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali ni siniwa jamana an bɛ baara la a bɛ san caman bɔ min ye k'a daminɛ Yirimajɔ ka taa Musabugu ayiwa ka taa min ye Tabakɔrɔ o n'a ɲumanko la n'olu ko k'u bɛna dugu kɔnɔna na a dɔ la a sɛgɛn barika ka bon a ka di ye aw kana pɔn jɔ yalasa min ye Sotibakaw ka taa Musabugukaw la u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na taa ni ka segin la Amadu Tumani Ture o de la siniwaw nana nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban a dɔrɔmɛ kelen ma bɔ an ka budget la wa nin n'a ɲɔgɔnna caman dɛ min bɛ adamadenw kɔrɔ tɛla n y'o de fɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman Amadu Tumani Ture n ko a ka ɲuman tɛ n ko ATT bugu in dɔw nana k'a fɔ ko u bɛna yɛlɛma ka ATT bugu bɔ a la k'a kɛ dɔwɛrɛ ko logement social walima buranbugu de u y'a kɛ cogo bɛɛ la a ma ɲɛ u y'a kɛ cogo o cogo a ma ɲɛ a taara laban ATT bugu la n bɛna mun f'i ɲɛna sɛbɛn man kɔrɔ ni Ala sɛbɛn ni fasili kɔni kɛra min ye soir de Bamako ale fasili jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ Sirifukɛ soir de Bamako maaw an b'u fo an bɛ Mɔdi Bakɔrɔ Konate ko bamanan ko ni bamanan ko fo ka taa san 10 kɛ o bɛ bɛn ko mais ko n'a ko i ma ko hali ni kɔngɔ bɛ n fa i ta kɛ lamɛn ne bɛ tɛgɛ don Mɔdi Bakɔrɔ Konate ne bɔ ni sɛbɛn min k'a ma ko le combat ayiwa k'i bɛna ye ko kɔngɔ donna anw ka jamana kan koyi k'a dabɔ Tombouctou la kɔngɔ donna anw ka jamana kan Allahu Akbar
Kongo donna anw ka jamana kan ka bɔ Tombouctou la fo ka na se Dɔgɔfiri ma i bɛ n'a ye k'a fɔ yen nɔ foro minnu bɛ yen ko taa de bɛ ka don o la banbagaci walikɛba ninnu fɛ koyi halisa ko n'i taara Dɔgɔfiri jamana yɛrɛ kan Dɔgɔfiri k'i bɛ n'a ye banbagaci walikɛba ninnu k'u ye taa don hectare 24 de la min kɛra don kelen dɛ a kɛra don kelen wale de hectare 24 u ye tasuma de don o la Dɔgɔfiri ni dugu min yɛrɛ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Bamakɔ kura a bɛ Dɔgɔfiri fɛ tɛ Dɔgɔfiri yɛrɛ bɛɛ ta yɛrɛ n'i ye Bamakɔ kura ta ye min bɛ Dɔgɔfiri fɛ yɔrɔ Dɔgɔfiri fɛnɛ bɛ Ɲɔnɔ fɛ Ɲɔnɔ bɛ taa fɔ Segu région na i bɛna ye ko nin don kelen na n'a bɛnna samedi ma sibiri n'a bɛnn'o ma donc ko u ye ta don foro min na a n'a kɔnɔfɛnw k'a bɛ bɛn hectare 24 ɲɔgɔnna si de ma. Surukɛ dɛ ne ko maa minnu bɛ nin kɛ o adamadenw ka suman ɲɛnen malo ɲɛnen ka taa tasuma don o la olu dɔw bɛ tila ka silamɛya kuma fɔ mais kabako tɛ wa kabako tɛ wa k'i bɛna ye nin kɛra ka bɛn ni samedi an y'a fɔ cogoya min na sibiri ye n'o ye novembre kalo tile 6 yɛrɛ y'an kɔrɔ tasuma donna k'a daminɛ o wagati la k'i bɛna ye sisan anw ka jamana kɔnɔ ko ni maaw y'u ka sɛnɛ kɛ sɛnɛ bilalen ko ni banbagaci walikɛba ninnu de bɛ taa ka taa tasuma don a la u ka ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye u ka maires ye olu ko an bɛ fɛɛrɛ de tigɛ sa ni sɛnɛw kɛra an ka tonw an kan'u kɛ fan kelen n'an ye ɲɔ ni malo tigɛ k'an wagati min na k'an bɛ tonw caya walasa u bɛ se k'an kisi a bɛɛ jenini ma ayiwa yalima ni est ce que nin ye a ɲɛ ye wa bari ka d'a kan ko donso ani anw ka finitigiw olu yɛrɛ bɛ ka lakana sabati tilegan fɛ k'u bɛ fɛɛrɛ mun tigɛ n'u olu taara k'u bɛ t'u yɛrɛ lafiya waati min na sufɛ ko o waati de ye banbagaci walikɛba ninnu na kuma ye ka na tasuma don ɲɔ ani malo ninnu na koyi ko olu kɔni bɛ weleda kɛ u bɛ jamanaw wele ka taa k'u dɛmɛ walasa kungo min n'a kuma bɛ sen na kungo min n'a donna anw kan kaban a kana taa n'anw ye dɛ k'u bɛ jamana kɔni wele jamana ka se ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ u ye walasa u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u ka baloko la cogoya min na ko o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ k'i bɛna ye ko Bangazi fɛnɛ mara la ko tɔn fɛnɛ taara tiɲɛni kɛ yen nɔ. Tɔn i b'a dɔn jamana ɲɛmaa n'a ma wuli ka jɔ bonya ɲinan da in kɔni ala k'an ɲɛsi dɛ n'a ma kɔngɔ ɲɛsigi Asimu n'a ma kɔngɔ ɲɛsigi a ti ɲɛ dɛ n'a ma ɲɛsigi a ti ɲɛ dɛ i bɛna ye Mɔmadi Bɔgɔdɔ ko ni an bɛ san min yɛrɛ kɔnɔ ko ni san kɔnɔ hectare 4,000 ko o de tora baarakɛbali ye ka da ni jatigɛ walikɛba ninnu kan Allahu Akbar ka tila ka hectare 24 fɛnɛ jeninen fara olu kan Allahu Akbar bon o du maa o maa ta o ye sa kɔngɔ kɔni bɛ na ye o n'a ɲɔgɔnna caman ni tun ye Lassana Sow ka fasiri ye min y'a sɛmɛ bɔ le combat kɔnɔna la Lassana Sow an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn le combat fasiri jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo o tunga tɛ danbe dɔn nka waliden ɲuman a b'o dɔn Siruka a b'o dɔn dɛ den ɲuman dɔn an bɛ taa Guinée équatoriale walayi min ye Guinée équatoriale ye k'a kɔni kalalen don an ka fasodenw bolo ka sababuya kɛ Guinée équatoriale faamaw u ye wulikajɔ kɛ nin waati laban in na min ye u ka duguba dɔw kɔni bɛ yen u bɛ ka larawuli kɛ olu kɔnɔ k'a lajɛ maa minnu bɛ yen Maliden na walima jamana wɛrɛ maaw la olu bɛ ka baara kɛ k'a sɔrɔ yamaruya sɛbɛn tɛ u bolo u y'u caman minɛ dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Malabo ale ni Bata Siruka ninnu minɛnen ye min ye Maliden kɔni ye ale bɛ balo a sengu kɔni kan k'u taa bɛ Guinée équatoriale fa i n'a fɔ ko dakɔnɔji min ye papier kɔni ye a sɔrɔli ka gɛlɛn maa caman bɛ yen olu bɛ ka baara kɛ dogo ni dogo la dibi la min ye Guinée équatoriale jamana ɲɛmaaw ye u ye u kɔni minɛ ka taa n'u ye kaso la u taalen kaso la min ye an ka lasigiden ka bolofara min bɛ Guinée équatoriale ale kɔni ye wulikajɔ sabati ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yalasa Maliden minnu bɛ yen n'u datugulen don u ka se ka bila cogo min na Guinée équatoriale faamaw u y'a jira k'a fɔ maa de bɛ Maliden na n'i ka papier jɛlen don ale ni olu b'i bila ka bɔ nka maa de bɛ yen ni papier tɛ i bolo k'olu tɛna maa lamɛn o la dɛ u b'i gɛn ka de ka jamana kɔnɔ a kɛra di wasirikaw de bɛ yen dɛ min ye nin kɛlen min y'an ka fasoden caman ye k'olu kɔni datugulen don nin waati laban in na Guinée équatoriale
wa k'u b'a ɲini halisa Mali marabaw fɛ wulikajɔ u ka o kawuriya yalasa min ye an ka fasoden minnu bɛ yen n'u bɛ degun kɔnɔ Guinée équatoriale u bɛ se ka bɔ degun in kɔnɔ cogo min na ni fasiri in kɔni kɛra min ye l'histoire de Bamako ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ Bamakɔ ka fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen Mamadi Histoire de Bamako i b'a ye kuma dɔ la an ka ɲɛmɔgɔ de bɛ dimi don anw na koyi n ko Maliden jate dɛ taa Moritani kɛ e ka taa Moritani taa Libi kɛ Madi bɔrɔba fana n ye dɔ yɛrɛ de bɛ kɛ Maliden la nka m'a dɔn k'a fɔ nin transition in olu na fu sira la yalasa Mali a ka bonya kɔrɔ o ka segin Mali ma an kɔni an dalen b'o la Furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw an bɛ k'aw wele dɛ aw k'a dɔn k'a fɔ Maliden caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ Moritani u bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ Maliden caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ Libi u bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ Maliden caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ Angola u bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ Libi tɛ yɛrɛ ko jɔnya u bɛ jɔnya la walima ko Furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw a ye fu siri nin na a ye fu siri nin na surtout an ka taa ni fasiri ayiwa Madi Bɔrɔba Konate ne bɛ n tɛgɛ kɛrɛfɛ dɔ min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'indicateur du renouveau i bɛna ye anw ka minisiri Abdoulaye Diop n'ale yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ anw ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw bɔli ma k'a kun taara taama la min bɛ kɛ ka ɲɛsin Irisi la jamana ma taama in senfɛ a bɛ maaw bɛ ka nkalon min tigɛ ka da anw ka ɲɛmɔgɔw la a y'i da tugu la koyi a ko u bɛ ka kuma min fɔ n'o o ye k'a fɔ ko anw ye jɛɲɔgɔnya dɔ sɔrɔ ni baarakɛda dɔ ye n'o o ye Wagner ye ko maaw y'a mɛn cogoya min na olu fana y'a mɛn k'a bɛɛ y'a mɛn sɛbɛn fura de kɔnɔ i bɛna ye sisan ko nin taama in kɔrɔ nin kuma in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko walasa ko olu n'u teriw bila ɲɔgɔn na walasa ka anw na an sigiɲɔgɔnw bila ɲɔgɔn na walasa ka anw bɛnɲɔgɔnya min bɛ anw ni diɲɛ tɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa o bɛnɲɔgɔnya ninnu bɛ se ka tiɲɛ cogoya min na ko o fana bɔlen kɔfɛ a bɛ se ka mun fɔ ka fara nin kan ko Mali ni Irisi jamana cɛ ko bɛnɲɔgɔnya min bɛ yen ko o ye jamana fila cɛ bɛnɲɔgɔnya de ye o fana bɔlen kɔfɛ ko a kun tɛ bɛnɲɔgɔnya yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa anw ka anw bɛ fanga min na walasa anw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ donc anw ka jamana u bɛ se ka anw dɛmɛ ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na ni o ye anw ka transition peut-être i n'a fɔ min anw ka transition kɔnɔna la fa anw bɛ ka gɛlɛya min sɔrɔ i na komi lakanabaliya gɛlɛya min n'o bɛ anw kan walasa u bɛ se ka anw dɛmɛ anw ka bɔ fɛɛrɛ kɔnɔ an ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na a ko Mali ye jamana ye jamana foyi t'i ka sariya sigi anw kan k'a fɔ ko mun ka d'u ye ko anw k'o kɛ ko anw tɛ don o la ko Mali ye jamana ye tɔn foyi tɛ n'i sigi k'a fɔ ko anw de b'a f'i ɲɛna i ni nin ka bɛnɲɔgɔnya kɛ wa ko anw t'o jamana ye ko wa ko anw tɛ don o la maa si fɛ a ye nin fɔ ala ma yɛgɛyɛgɛ nin kuma in fɔra ka bɛn ni u ka kuma lase dɔ ye min bɛ kɛ ka di kunnafonidilaw ma o fana bɔlen kɔfɛ a bɛna tila ka mun wɛrɛ de fɔ a bɛna yira k'a fɔ ko olu ni Irisila kɔni cɛ ko kabini wagati jan ko teriya b'olu ni Irisila cɛ kabini wagati jan teriya b'an ka jamana ni Irisila cɛ ko wa ko anw mana bin degun kɔnɔ wagati o wagati ko n'anw ye nin jamana in wele k'a bɛ anw jaabi ko o kuma surunya dɔ ye jumɛn k'i bɛna sɔrɔ anw ka kɛlɛkɛminɛnw n'i y'a ta sigiyɔrɔma 100 i b'a sɔrɔ sigiyɔrɔma 80 ko o ye nin jamanaw ka minɛ Irisi ka minɛ o fana bɔlen kɔfɛ a bɛ jumɛn fara a kan ko kɔsa in na ko bɛɛ bɔra k'a ye ko hélicoptère 4 ko nin jamana in o de bɔra nin jamana in kan ka na anw ka jamana kɔnɔ ani kɛlɛkɛminɛn dɔw fana caman fana b'o la ale bɔlen kɔfɛ kuma la a baarakɛɲɔgɔn ye n'o o ye Irisi yɛrɛ ka minisiri ye ale fana bɛ kuma ta a bɛ kuma min fɔ ko hakilisigi kuma a b'o fɔ a ko olu ni Mali ka jɛɲɔgɔnya ko waati jan jɛɲɔgɔnya don ko olu kɔni kɛlɛkɛminɛn olu b'o di Mali ma ni mun ye ka anw ka kɛlɛkɛcɛw fana labɛn ko olu b'o baara fana kɛ walasa Mali yɛrɛ ka se ka a ka dugukolo Mali yɛrɛ ka se k'a ka dugukolo kɔlɔsi a yɛrɛ ye ko olu b'o baaraw kɛ a bɛ tila ka mun de fɔ tuguni ko anw ka minisiri yɛrɛ ye kuma min ɲɛfɔ ale ɲɛna anw ka jamana gɛlɛya kan ko maa si tɛ se k'i to ni gɛlɛya in kɔnɔna la k'i bɛ se ka élection labɛn k'i bɛ se ka élection kuma yɛrɛ fɔ kuma tɛ ko ka élection yɛrɛ labɛn k'a bɛ hakilinajigi kɛ olu ka jɛ mun b'o olu ka jamana anw ka jamana ani tubabu
cɛ tubabu jamana tɔw cɛ ko n'i y'a ye a gɛlɛya a sinsinnen don ko a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ dɛ ko kuma min bɛ sen na n'a a bɔra Britanniques yɛrɛ ka laseli kumaso dɔ fɛ min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ye bɛnɲɔgɔnya kɛ ni olu ka baarakɛda dɔ ye n'a bɛ f'o ma ko Wagner ko n'i y'a ye Mali ni tubabu jamana tɔw ka gɛlɛya ko a gɛlɛya bɛ bɔra nin kuma in yɔrɔ de la koyi ko mais ko yan'o cɛ i bɛna ye Faransi faama ko u yɛrɛ nana u ka kɛlɛkɛcɛ minnu b'an ka cɛncɛn bolo kan k'u yɛrɛ nana ka na caman b'u ka maaw la caman b'u ka maaw la o caman bɔ yen ko o kɛra ka bɛn ni fangajɛso min kɛra ka bɛn ni mai kalo tile 24 ye san 2021 ni tun ye Seydou Jara ka fasiri ye an ye min sama ka bɔ indicateur de nouveau kɔnɔ Seydou Jara m'a fɔ ka waleɲuman dɔn indicateur de nouveau fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fɔ Cɛrɔkɛ ne bɛ nɛgɛ don le soir an bɛ taa buruko binakun kan wa ko fɛn tɛna fara buru sɔngɔ kan dɛ awɔ ko tangani dɔrɔmɛ 1 miskala jarati ko tɛna fara buru sɔngɔ kan Cɛrɔkɛ jɔnko ne bɛ ne kɔnɔ min ye buru feerelaw ye u ye kunnafoni dɔ tɛmɛ foroba kumayɔrɔw kan k'a jira k'a fɔ min ye buru ye ale sɔngɔ bɛna bɔ 50 la ka taa bila 60 la o kuma fɔ sufɛ dugu jɛlen boulangerie caman olu ye buru feereli daminɛ 60 iye a ma se Cɛrɔkɛ maliyɛn tɛ gɛlɛya ɲɛ b'a la maliyɛn tɛ gɛlɛya fɛ dɛ farajɛla fanga ɲɛmɔgɔ u ka gɛlɛya ɲɛ sigi gɛlɛya u b'a ɲɛ sigi dɛ Cɛrɔkɛ ko buru kɛra 60 ye n'i taar'i sigi yɔrɔ o yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ko bɛɛ bɛ k'a fɔ cɛ yɛrɛ la farajɛla fanga mɔgɔw baara in taabolo vraiment y'a minɛ bɛ ka jɛngɛ ko nin ye buru nalen ye 60 la ko wa ko taalen ɲɛfɛ yɛrɛ ko buru bɛ se ka na hali 70 Cɛrɔkɛ u y'u ka kunnafoni di dugu jɛlen buru feerela 60 la buru feere 60 la min ye ministre min ka baara bɛnnen bɛ jago ko ma ni o ye Mahamudu Ould Mohamed ye ale y'a ka cɛdenw wele a ko a ye taa awɔ a b'a dogo a bɛ taa buru ɲininkali kɛ boulangeries la ayiwa kari ne b'a fɛ ka buru san yalima buru ye joli ye ne ko 60 o bɛ sin ka message ci tɔ ma ten o bɛ sin ka na e minɛ ten garab ka t'i bila a fɔ makɔrɔ ɲuman Cɛrɔkɛ bɛ bila pruwini na tile bɛ taa ba yɔrɔ min na buru feerela dɔw olu ko wa 50 don anw y'an da kɛ 50 dugu in ka di sa anw y'an da kɛ 50 ye min ye jagoko minisiri a y'a jira k'a fɔ min ye Farni Mbɔrɛ a sɔngɔ bɛ cogo min na bɛnkan min bɛ olu ni buru feerelaw cɛ a tɛ se cogoya si ka buru bɔ 50 la Suko dugusajɛ cɛ ka n'a kɛ 60 ye u y'a jira k'a fɔ min ye u bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ sigiba min bɛna kɛ ni o ye assise nationale ye u bɛna fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan halisa min ye buruko ye nɔgɔyaba bɛ se ka don a la cogo min na ka ɲɛsin an ka fasodenw kɔni ma hali n'a bɛ se ka na 40 na Cɛrɔkɛ nin ko tɛliyara dɛ gɛrɛfu fɔ a n'a ban a bɛɛ kɛra kelen ye Bakɔrɔba ne bɛ malidenw ni jalaki ni ɲɛmaa ma jɔ ni ɲɛmaa ma jɔ a ti mais an kana nin bɛɛ kɛ ɲɛmaa ye ne bɛ malidenw de jalaki c'est à dire d'abord syndicat bɛ yen nɔ syndicat des consommateurs bɛ yen o tɛ wuli o ye kelen filanan min ye ni Mamadi Bakɔrɔba ne ni e ye sigiɲɔgɔn ye ne ka baara ne bɛ baara min na baara in sɔrɔ ma la o ka bon ni e ta ye sɔgɔmada fɛ ni ne ye ka denbaya ye ka taa buru san hali ne y'a san 100 ne fana ko Mamadi Bakɔrɔba sera k'a san mais ne yɛrɛ tɛ se k'a san ne bɛ taa san o 100 la kɛ bon o de ye tiɲɛni ye seko tɛ ko ye se bɛ e ye mais est-ce que se bɛ maliden bɛɛ ye ayi ayiwa min ye farajɛla fanga ɲɛmɔgɔ kɔni ye k'u kan ka fo nin yɔrɔ in na ko nka k'olu b'a ɲini u fɛ u ka wulikajɔ bonya ko baw min ye buru baarakɛlaw ye u ka ŋunuŋunu kuma cayalen don k'a jira k'a fɔ ko dɔɔni dɔɔni kɔni bɛ ka fara Farni Mbɔrɛ ale sɔngɔ kɔni kan k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi halisa min ye buru kɔni ye a kana bɔ 50 la cogoya si ko ɲɔgɔn n'a bɔra 50 la ko maliyɛn tɛ gɛlɛya fɛ dɛ ko déjà min ye sugu kɔnɔnaw ye olu gɛlɛyalen don malo o ka gɛlɛ min ye tuluw ye o n'a ɲɔgɔnko caman Cɛrɔkɛ ko nin bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ halisa min ye malidenw ye u mago bɛ nɔgɔya de la yalasa min ye da dumunifɛnw ye olu bɛ se ka sɔrɔ k'a sɔrɔ min ye denbatigiw ye u ma ɲɛji caman bɔ ne basiri kɔni kɛra min ye Fadi Sise fɛ l'essor ale kɔnɔ an bɛ essor maa bɛɛ lajɛlen fo ka Fadi Sise fɛnɛ fo i ye min fɔ o ye lɛgɛsɛ ye ne fɛnɛ bɛ to i ka
legacy kono ga sɛbɛn ta sɛbɛn min fɛnɛ tɔgɔ ye legacy legacy mun fɔ legacy mun fɔ a ko ɲininkali tɛ kunna n'o ni ye an ka dɔgɔtɔrɔ de Birahima Mamadu Kone ɲininkali tɛ kunni a la a ko an bɛ waati min na ko taasira fila de yiralen bɛ malidenw na ko anw ka taa an ka cɛmancɛla fɛngɛw nɔfɛ walima anw ka tugu an ka politigimaaw kɔ a ko ɲininkali fɔlɔ min kɛra a la a kɔni a yɛrɛ ka jɛta ye jumɛn de ye ko malidenw bɛna wuli ka jɔba min kɛ ka bɛn ni an ka cɛmancɛla fanga yɛrɛ a ko k'an bɛ waati min na sisan nɔ ko malidenw tilalen don minnu bɛ politigimaaw kɔ ani minnu bɛ cɛmancɛla fanga mɔgɔ ninnu kɔ ko a bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ politigimaa ninnu ka ko kuma kun ye mun ye ko walasa bɛnkan min ye bɛnkan ye ko ka bɛnkan in bɔ a sira fɛ an kɔni fɛnɛ b'u ladɔnniya ko ninnu dalakan tɛ kuranɛkolo ye n'a ma ɲa a bɛ bɔ a la koyi ko an kana yɛrɛ dɛgɛ bɛnkan ye dɛ kuranɛkolo t'u dala a ye kuranɛkolo ko nin bɛnkan surukɛ nan ne bɛnna min kan an bɛna ta an bɛ waati min na mɔdi kɔkɔrɔba wa surukɛ gɛlɛn sisan an bɛ ayi to kuma kelen kan ne ka bɛn fɛn dɔ kan sini ka tila ka fɔ ayi surukɛ o tɛ siriku ka baara ye dɛ bon tabili seni ka représenta Kidali an bɛ ka ye mɔdi kɔkɔrɔba ne wa Kidali ya min ye faamaw sen n'a ye ka taa o faamaw bɛɛ sen n'a ye ka taa o jango ni journaliste Gwaza Kidali hali n'u bɛ miliyari di MBK ma ne tɛ taa sirika komi kilisi bɛ aw da aw ye moriw ye élection kan ka kɛ donc komi aw ye mori ye bi se ka taa ayiwa ko i bɛna ye k'an bɛ don min kɔni na k'an kana yɛrɛ nɛgɛ ko Mali kɔni tɛ se ka kalafili ko kalafili kɔni k'a tɛ se ka labɛn wagati fɔlen min n'o fɔlen n'o bɛ bɛn 27 février ma k'a tɛ se ka labɛn ka bɛn n'a ye ko an kana yɛrɛ nɛgɛ ko a ka gɛlɛn kojugu u ye ɲininkali wɛrɛ k'a la k'an bɛ waati min na sisan nɔ ko yalima fanga sinɛ kan ka sɔrɔ ko fanga sinɛ kan ka sɔrɔ bi ninnu na wa ko fanga sinɛ ko kuma kɔni ko n'i b'a fɔ k'a kan ka kɛ waati la waati min ni fanga bɛ yen nɔ minnu sigira ni jamanadenw ka sigili sira ye n'o o ye bolokɔrɔta ye walima n'o ye kalafili ye est-ce que fanga sinɛ don est-ce que hakilila ko de tɛ wa ɲininkali de kɛra la yalima ko bi an bɛ waati min na est-ce que malidenw kan ka tila fanga sinɛ ani minnu bɛ fanga kɔ est-ce que ko malidenw kan ka tila olu ni ɲɔgɔn cɛ wa fanga sinɛ ko tɛ hakilila ko de bɛ yen a bɛ k'o de ɲɛfɔ ko fanga sinɛ an bɛ waati min na ko fanga sinɛ ko tɛ yen ko bari ko fanga min b'an kunna ko sɔrɔdasi fanga don ni politiki fanga kun don an bɛ se ka sinɛ sɔrɔ fanga la ko mɛ ni politiki fanga don o kɔrɔ ko hali maaninfinw an ka kumada dɔw bɛ yen nɔ an ka kanabilali an ka kuma an hakilina fɔ hakilina kanabilali ko a waleya dɔw bɛ k'a yamaruyalen tɛ donc ale ka fɔli kɛra o ye k'an bɛ waati min na ko ni kɔni a t'o kun bɔ ko bi o bi k'i bɛna ye ko malidenw kɔni u tilalen don malidenw tilalen don ni baara in fila ni ɲɔgɔn cɛ ko mɛ ko faamuya min kɔni bɛ se ka sɔrɔ kuma in na ko ni fanga kɔni dira finitigiw ma ko a bɛ se ka na ni gɛlɛyaba ye hakilina fɔ la n'a ma ɲɛ gɛlɛya donna hakilina fɔ la donc ko o kan ka faamuyali jumɛn ye k'a fɔ ko fanga bɛ maa minnu bolo olu ye ko fanga bɛ an bɛ waati min na ko fanga kɛra sɔrɔdasi fanga ye dictature tɛ dɛ jagoya fanga jamakɛ jagoya fanga ye sɔrɔdasi fanga ni jagoya fanga tɛ kelen ye ayiwa parce que anw lafiyalen bɛ an ka sɔrɔdasi fanga kɔnɔ vive Assimi vive Assimi vive Choguel an m'a fɔ dɛ ne kɔni m'a fɔ malidenw de bɛ k'a fɔ vive Issa Kawuji ayiwa ko kumaɲɔgɔnya ba min ni a ko bɛ sen na ko est-ce que malidenw fɛ sɔrɔdasiw a tɔgɔ de politikimaw fɛ ko yalima nin kumaɲɔgɔnya in k'a bɛ se ka kɛ sababu ye wa ka sɔrɔdasi ninnu k'u lasama ka na olu hakilinaw ma wa a tɔgɔ jaabi bɛna kɛ jumɛn a bɛ n'a fɔ ko ni kɔni nin baara min n'a bɛ sen na politikimaw fɛ ko u b'u ka baara la donc ko parce que ko démocratie n'o ye bɛɛ jɛ fanga ye ko u b'o waleya ka an bɛɛ ka an hakilina fɔ nka o kɔrɔ t'a yɛrɛ k'a fɔ ko an tɛ ɲɔgɔn fɛ ko mɛ hakilina fɔ de don jamana baara la ko mɛ k'o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an tɛ ɲɔgɔn fɛ ko sisan k'ale kɔni bɛ se ka mun fɔ ko jamanaden fanba ko o kɔni bɛ transition in fɛ ka tɛmɛ maa min t'a fɛ jamanaden fanba k'o bɛ cɛmancɛla fanga in fɛ ka tɛmɛ maa min t'a fɛ ni tun ye Mohamed Kelouvi GDM ni k'ale ka fasiri ye ka bɔ lɛgɛsɛ kɔnɔna la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ bolo don kaba ko fadunuya fa farangaba lɔgɔli karamɔgɔ dɔ k'ale kɔni bɔnɛ n'a ni n'a jɛnɛ
Shirbuge min ye shibiri tɛmɛnen ye n'o bɛna novembre kalo tile 6 ma san 2021 min ye ni lɔgɔli karamɔgɔ in ye n'a tɔgɔ ye Baba Sidibe a sisa yɛrɛ bi t'i jɔ san 42 la a yira k'a fɔ foro dɔ de b'a bolo Jɛnɛ ayiwa foro kɔni ni Jɛnɛ yɛrɛ dugu kɔnɔna a bi t'i jɔ kilomètre damadɔni na a yira k'a fɔ min ye novembre kalo tile 6 a bɔra k'a bɛ taa ka foro la min ye su kora fo ka dugu jɛ maa si ma misi n'o ye Baba Sidibe o kɛlen ani minnu bɛ so kɔnɔ olu ye welewele da welewele dalen dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ k'a kun y'a yira ko min ye a ka foro ye k'a bɛ taa ɲɛ da a ka foro kɔni kan u taara foro kɔnɔ min ye kari n'o bɛnna novembre kalo tile 7 ma san 2021 u kɔni taara sɔrɔ min ye Baba Sidibe ye ne lɔgɔli karamɔgɔ don a dɔw kɔni bɛ ka kisɛ kɔni k'a la misi kunkolo kisɛ kɛmɛ o la kankɔrɔla kisɛ kɛmɛ o la misi disi kisɛ kɛmɛ o la nin kɛlen min ye gendarmew ye u ye olu bɔ a kalama u nana su kɔni da nka min ye sɛgɛsɛgɛliw ye olu kɔni bɛ senna nka dɔw kɔni bɛ k'a yira ko yɛlɛma nin tajuru sara ye wa walima misɛnnin jɔn de bɛ ɲɔgɔn na misi bɛ lagare ni bigiri da a bɛ kɛlɛ kɛ jɔn na ayiwa misi kɔni Ala ka hinɛ na Ala ka yafa ma Ala ka hinɛ misi la Ala ka yafa ma sinon a ko ma nɔgɔ dɛ Ala ka hinɛ la i ɲɛ b'a la jamana in insécurité n'i bɔra i ka so sirukɛ ka segin k'a sɔrɔ foyi ma k'i la i bɛ Ala fo i bɔ dugawu k'i yɛrɛ i k'a kɛ silamɛden bɛɛ lajɛlen ko ni san ɲagamina ne fasiri kɔni kɛra min ye kabako fadunuya fafara kaba ale yɛrɛ fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ sirukɛ wallahi ne tɛ ne bɛ n tɛgɛ kɛrɛkɛ don tuguni Bɔkɔrɔba Konate an bɛ kabako maa bɛɛ lajɛlen fo o kabako kelen ne b'o ta ale min laseli kɛra Bugu Jara fɛ an bɛ segin ka na Amadu Sako n'o o ye den cɛni min ni an y'a fɔ k'a bɛ san 19 na ka ale ka ko ye k'i bɛna ye fagali kɔni kɛra an y'a fɔ cogoya min na u ye jeli in bɔra jeli in fɛnɛ bɔlen kɔfɛ kan fɛnɛ tigɛra ayiwa i ye mun fɔ ko fari fan dɔw fɛnɛ a bɛ na komi olu ma ye koyi telefɔni taara wari fɛnɛ taara ayiwa ko an kɔni bɛ yan bɛ ka wagati kɔnɔ 13e arrondissement maaw ko u kɔni u ye ɲininiw dabɔ walasa maa min ye ni jatigɛ wale in kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ u bɛ se ka dan bɛ se ka kari k'a f'u ɲɛna ko u ka boli k'a banna nin yɔrɔ in na an kɔni an sigilen bɛ k'o laseli kɔnɔ maa min yɛrɛ ni a ka ko kɛra ka bɛn ni an y'a fɔ cogoya min na sira fɛn bɛɛ kɛ taa ni ale yɛrɛ bɛ komini 6nan fɛ anw ka Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ ni tun ye Bugu Jara ka fasiri ye an ye min bɔ kabako kɔnɔ Bugu Jara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ne bɛ n bolo don halisa kabako fadunuya farangaba an bɛ taa Angleterre min ye cɛkɔrɔba dɔ kɔni bɛ yen ale kɔni ka baara kɔni bɛɛ bɛ min ma o ye de ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yalasa min ye maa minnu bɛ yen ni u sara ayiwa ka bɛnkanni kɔni da ka ɲɛsin su kɔni mɔ mɔriku la o kɛlen min ye cɛkɔrɔba in kɔni ye a yɛrɛ tɔgɔ ye David Filler a sisa bɛ t'i jɔ san 67 na a ka kiriw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kirikɛyɔrɔ la a yira k'a fɔ min ye su kɔni bɛ mara yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya na musow bɛ bila yɔrɔ min na ko ni cɛkɔrɔba in jarabi kelen min bɛ a la o ye de muso su ka taa jɛ olu fɛ a ka kiri kɔni kɛlen min ye Angleterre u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye u y'a bila min ye san 85 o kaso datugulen kɔni na awɔ ne fasiri kɔni kɛra Bugu Jara fɛ kabako fadunuya kɔnɔ Fafarankaba ayiwa nin fɛnɛ de bɛ dan sigi min ye dɔgɔkun baro